An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ko ni y'aw donni aw ka jɛmukan dɔgɔkun kibaru kɔnɔ ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka ta 9h la ka taa bila 10h la aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ale ye jɛmukan ye dɔgɔkun kɔnɔ an ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni carili u ka na an k'an da don dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra an ka walawalali kɛ olu kan k'a lase an lagɛba bɛɛ lajɛlen ma donc bi dɔgɔkun kibaru la an ka wele selen no kunnafoni dina min b'an bolo kɔrɔ yan o ye Lawale Saka Keita an b'i fo an ka fɛ weleli jaabili la i ni ce. An b'a fɔ ko aw yɛrɛ ni ce an weleli la ani an filɛbaga n'an lamɛnbagaw diɲɛ fan o fan ko ni yen tuma ka kɛɲɛ n'u sigiyɔrɔ ye. An bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka weleli in jaabili la donc o de b'an don an ka bi kibaru kɔnɔ an ka invité filanan ale bɛ s'an ma sɔɔni donc bi dɔgɔkun kibaru tɛtiri fila min b'an bolo ni jɛmukanba fila min b'an bolo o y'a ye k'a fɔ an y'a yira k'a fɔ semaine in daminɛ na an ka ekɔlidenw n'olu tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la 3 mois congé bannen olu tun ka ɲi ka ekɔli ta siraw ta an y'a yira k'a fɔ gouvernement ye communiqué kɛ ka tila ka bɔ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ekɔli ta in ko a bɛna sonsoro dɔɔni yanni ka sabu kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɛ situation catastrophique min na ka bɔ o kan ka da sababu wɛrɛw kan an bɛna an da don o bakuruba la o bɔlen kɔfɛ an bɛna ta AES yɛrɛ kɔnɔ n'o ye farafinna worodugu yanfan jɛkuluba min faralen no ɲɔgɔn jamana ba 3 min faralen no ɲɔgɔn kan n'a ye Mali Burkina ani Niger olu y'a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka avancement dɔw ta n'o ye passeport ko ani fo ka taa se banki ani presse ko ma u ka jɛkulu in kɔnɔna na ni o bɛ se ka kɛ avancement ye ani intégration yɛrɛ an da bɛna se o jɛmukan fila de ma donc ni fila de b'an bolo ka lase an lagɛba bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ o ye ko o de bɛna kɛ an ka bi lase Saka an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tuguni mais an bɛna daminɛ min na n'o ye ekɔlidenw ka laseginbɔ min kun ka ɲi ka tagali min daminɛ ekɔli la n'a yira la k'a fɔ bɛna bila kɔfɛ dɔɔni 1 mois de report de dira gouvernement ye min lase donc à rentrer au lieu de octobre, le mois d'octobre, ça sera jusqu'à novembre, le 4 octobre, début octobre. Donc, famille jumɛn kɛ nin fɛn in na est-ce que nin kun ye ko ye min bɛɛ kun sigilen no a kan wa ou bien mal nécessaire de don? Ka segi ka foli lase i ma fɛn min ye kalanta bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ an b'a ye k'a fɔ maa o maa ko i bɛ kalanko jateminɛ jamana in kɔnɔ ani k'i bɛ jamana in cogoyaw jateminɛ kosɛbɛ ni minisiri tun tora a ka communiqué laban kan communiqué min ni a tun y'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ ka ŋunuŋunu kuma minnu bɛ ka bɔ ko kalanta bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ ni maaw wɛrɛ tun ye Niger ka kunnafoni dɔw ta k'a fɔ ko bɛna kɛ n'o tun ye k'a fɔ ko kalanta bɛna kɛ octobre kalo tile 28 ministre ye bɔli kɛ k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ kuma ye o de tun bɛ bali mɔgɔ la k'a fɔ ko ministre tun bɛ to a ka kuma fɔlen kan k'a fɔ ko kalanta bɛ kɛ wagati min fɔra n'o ye octobre kalo tile gale ka d'a kan ni maa minnu bɛ Mali kalanko réalitéw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye yɔrɔ caman kurunin bɛ an ka jamanaw kɔnɔ hali k'a sɔrɔ k'a fɔ jiko fanga bonyanin tɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw ye fɛn minnu ta k'a fɔ k'u b'u sinsin o kan n'o ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ kalansow kɔnɔ olu tun ye prévu minnu ka dɔgɔn ko ninnu gɛlɛyaw la sabu ni an ye sɔnni sigi kunnafonidila dɔw ka baara la minnu ko minisiriso baarakɛla dɔw tun ye kunnafoni d'u ma n'i ye Mali kalanso ta a bɛ taa kalanso 20 ɲɔgɔn na o kalanso 20 n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ kalanso 100 ni dɔɔnin de kɔnɔ a tɛ 200 bɔ donc ministre ka laɲini tun ye k'a fɔ yali an bɛna kalanso tɔ ninnu ɲangi 100 kunkɔrɔ wa n'i taara n'o jate i tun b'a fɔ ko ayi a tɛ kun bɔ sabu a bɛ san 10 ɲɔgɔn bɔ bi région caman localité caman bɛ yen minnu ta ka école bénéficie effectivement kalan tɛ yɔrɔ caman na dɔw bɛ kalo 2 de kɛ kalan daminɛnen kɔfɛ walasa u ka se ka kalan daminɛ an ka région caman bɛ yen bi olu bɛ kalan yɛrɛ daminɛ janvier de la donc pour que k'a fɔ ko
mɔgɔw bɛ ka minnu ta k'olu kɛ raison ye en réalité olu tɛ fɛnbaw ye nka jateminɛ min nana o ye ka mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnna minisiri ye a fɔ a ka laseli kɔnɔ n'o ye catastrophe naturelle nationale ye o ye mun ye an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ ɲankata bɛ se ka bi hadamadenw kan n'o ye ji ɲankata ye tuma bɛɛ o min bɛ yen nɔ denmisɛnninw bɛ mɔgɔw fɛ minnu exposelen don nin kɔlɔlɔ ninnu na kosɛbɛ ni a dun tora tantɔ an ka kalansow dayɛlɛ Bamakɔ yɛrɛ filɛ hali fɛn min ye nkɔrɔn Sebenikɔrɔ yɛrɛ ni san nana cogoya dɔ la Sebenikɔrɔ yɛrɛ bɛ tigɛ ka bɔ Bamakɔ tɔw la o ye nkɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna ye i mana se ACI kɔnɔnaw na bolifɛn fosi tɛ se ka boli ni denmisɛnninw tora o cogoya la a bɛ kɛ mun ye donc o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya belebele fanba fana ye min o ye k'a fɔ san ma jɔ halisa yɔrɔ dɔw dun bɛ yen nɔ o ye réalité halisa mɔgɔw bɛ kalan kɛ karatabugu de kɔnɔ donc o paramètres bɛɛ y'a jateminɛ a y'a ye k'a fɔ minisiri ye nin bɔli min kɛ a ma bali mɔgɔ la mɔgɔ minnu n'i bɛ jamana réalité suit kalanko fɛ mais est-ce que a ma bali mɔgɔ la certes mais est-ce que a ma na wagati fana na peut-être mɔgɔw sigilen tɛ n'a ye wagati minnu la parce que certes n'a tun nana une semaine 2 semaines ou même 15 jours avant la rentrée mɔgɔw tun bɛ se k'a fɔ an tun sigilen don ni nin ye nin tɛ balan na mais a nana peut-être kalanta yɛrɛ dɔw yɛrɛ kɛlen ka sira ta tuma min na généralement dɔw n'o congé bilala olu bɛ taa congé kɛ yɔrɔ wɛrɛ la dɔw yɛrɛ bɔlen u ka congé kɛ yɔrɔw la peut-être ka se est-ce que an t'a fɔ dɔɔni o ye retard dɔɔni ta gouvernement ka o mesure ninnu na hali n'a tɛna an accorder k'a fɔ communiqué forme yɛrɛ mais fond yɛrɛ dɔrɔn k'a fɔ certes état d'urgence bɛ yen bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ hali n'a bɛ taa a bɛ kɛ gɛlɛya caman kɔnɔ mais a report yɛrɛ annonce wagati yɛrɛ a timing yɛrɛ est-ce que o ma fɛn jɛ dɔɔni. Oui, mɔgɔ caman ye i ma kasi o yɔrɔ de kan kosɛbɛ ko mun na u ma se ka bɔ ka kɔn u bɔdon in ye an tɛna fɔ ko an bɛna kɛ kɔrɔmadɔnnibaga ye minisiri ma k'a fɔ ko an bɛ a défense ta o yɔrɔ la nka an bɛ kuma ni ko faamuyali de ye faamuyali ye yɔrɔ min ye ne nana ni sira min ye ni minisiri so ni a baarakɛɲɔgɔn tun bɛ ka taga ni min ye c'était normal que kalan tun bɛ se ka daminɛ o logique tun ye mun ye mɔgɔ tun bɛ k'a fɔli min kɛ ko kalanso occupélen don kuma tun ye o occupation in de mais après on a vu que il faut vraiment que segin ka kɛ ka na décision kan ne bolo fana ye mara ko faamuya cogo dɔ ye bɛɛ bɛ se ka fili ji min fɛn bɛɛ bɛ fili ni i filila minisiri tun mana to nin fili in kɔnɔ ka i kunkolo laja ko n tɛ se kan ko wɛrɛ ka bɔ a kɔnɔ an ma sigi ni min ye ne bolo o fana jalaki ka bon ni a fɔli ye dɔrɔn ko bɔra dɔgɔ kɔrɔ mɔgɔw ye gɛlɛya caman fɔ misali an ye seereyaw sɔrɔ minnu y'a yira n'a k'a fɔ olu yɛrɛ ka denbayaw tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la jamana kɔ kan u ye juru de ta walasa mɔgɔw ka se ka na denmisɛnninw ka kalan sarako olu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ se ka faamu nka marako la n'i bɛ se ka gɛlɛya fɛn fɛn bali bi kana to i ka kuncɛbana ou bien ni sango kɛli ma i k'a to o ka fiɲɛ da mɔgɔw ka ɲɛnamaya la sabu ni min kɛlen filɛ nin ye bi a bɛ an bali denmisɛnninw ka kasaraba de ma mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ bi olu b'a ko de nɔgɔya u da la n'o tɛ minnu bɛ kulun ta ka taa lakɔli la an ye jamanaw ye o mɔgɔw ekɔlidenw sara fɔ 100 ni kɔ parce que fiɲɛ donna kulun na n'u ye k'u bin ji kɔnɔ minisiri tɛ se k'a fɔ k'a b'a kunkolo ja o ko sugu kan juste parce que n ye kuma dɔ fɔ n tɛ segin dalakan kan minisiri ka décret minisiri ka cikan tɛ kuranɛkolo ye k'a tɛ yɛlɛma ni situation bɛ cogoya min na ne bolo mara fana ye o de ye il faut s'adapter à la situation et à la réalité et revenir sur les décisions ne bolo o fɛn dɔ bɛ Amadi Jalaki kun bɔ o tɛ wɛrɛ ci kun bɔ baasi t'a la donc e bolo ni report in d'un mois même si hali sisan ni météo ma communiqué kɛ k'a fɔ un mois in yɛrɛ kɔnɔ san bɛna jɔ ou bien yɛrɛ fɛn bɛna kɛ e bolo mal nécessaire de don position foyi tun tɛ situation foyi tun tɛ a report in de tun y'a solution immédiat an mago bɛ min na en tout cas
ne bɛ taa ni côté humain de toujours denmisɛnninw lakanali kan ani k'a yira fɛn dɔ de message bɛ nin kɔfɛ ni mɔgɔw tɛ k'o faamu mɔgɔ minnu ni olu bɛ ɲangata kɔnɔ bi du kɛmɛw ni du bayirikaw ni ye cikan dɔ de fɛnɛ bilalen jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ an hakili bɛ aw la aw n'aw ka gɛlɛya bɛ aw man ca n'i ko k'i bɛ Mali ta mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ la nka aw n'a kaw bɛ jamana hakili b'aw la an ye kalanta bɔ a dɔgɔkɔrɔ kalo kelen aw ma e hakili ko ninnu mana kɛ cogo cogo ko u tɛ miiri jamana la o jamana ye o hakilila sigi min kɛ ka t'u ma ne bolo o bɛɛ de ye ɲumanma yɔrɔ ye olu ka jate minɛ a la min bɛ kɛ sisan nɔ an k'an jija kalo kelen min dilen filɛ nin ye a kana kɛ i n'a fɔ ko ma kɛ labɛn minnu n'olu tun ma sabati banban ka kɛ olu ka kɛ teliya la kalansow ka labila teliya la ka u désinfecter kalandenw ka se ka na kalan daminɛ maître ka bila u ka condition kɔnɔ grève kow ka jate minɛ walasa retard min taara o ka se ka nɔla faga teliya la. Ka se ka bɛn fɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Makan Fofana e y'an lasɔrɔ sisan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka jaabili répondre na merci beaucoup. Merci Boubacar an bɛ Jani filɛlibaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo donc i yɛrɛ ni ce i ka weleli la an ma saba ɲɔgɔn fana saka an bɛ population bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se mɔgɔ minnu bɛ ka tɛgɛ dogo nɛgɛjuru la an se ka fɛn kulon ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ. Basi t'a la donc i nana sɔrɔ an ye an da donna jɛmukan na ka ban an y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun jɛmukan bi an bɛna kuma report la école ta ni écoledenw kun ka sɛgɛn nafiɲɛ bɔ min kun dɔgɔdara k'a fɔ ko u bɛna taa mois d'octobre n'o repoussera dɔɔni ka taa novembre kɔnɔ an bɛna an da don la donc an yɛrɛ y'an da don jɛmukan in na ka ban e hakilina ye mun ye ni report in kɛlen à quelques heures de la reprise e bolo a bɛ se ka certes a nana walasa kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka wuli ka bɔ denmansa caman kan ani Saka yɛrɛ ye côté caman fɔ n'o y'a ye k'a fɔ hali sisan ji ma jɔ et puis encore an bɛ taa catastrophe min kɔnɔ ni san nana yɔrɔ dɔw bɛ couper de ka bɔ ɲɔgɔn na denmisɛnnin yɛrɛ mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ tɛmɛsirali gɛlɛya dɔw bɛ mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ kan kuma tɛ ka se denmisɛnnin fitininw mana ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka k'u bɛ taa école la mais e hakilina ye jumɛn ye report in kan a n'a bɛ se ka na ni ɲagata wuli min ye ka lase denmansaw ma. Ce ka ɲininka wa ne bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ dɔrɔn kalan ta ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka taa bila novembre kalo tile 4 na ministère de y'a ta décision ta ni ministère de décision ta an b'an sigi an bɛ filɛli kɛ fɔlɔ maintenant catastrophe min fɔra ɲagata min bɛ jamana sɔrɔ ni ma dogo mɔgɔ si la presque an ka région 19 de bɛ yen nɔ tiɲɛni donna mɔgɔw kun yɔrɔ min na donc mɔgɔ min sara septembre kalo ne Segu Jɛk ka fɛn min à peu près mɔgɔ 54 ɲɔgɔn na kɔni mun identifiera fɔra k'olu ni tora la bon ni dommage jateminɛ so min binna ka ca kojugu ka taa se ani degun wɛrɛ minnu sera la donc vraiment an bɛ dugawu kɛ mais dugawu in dɔrɔn tɛ dɛ faut que an ka baara kɛ parce que ne ka ɲinini senfɛ ne sera dekun ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ dɔw bɛ ekɔliso dɔw kɔnɔna na ne y'u ɲininka u ye min fɔ n ɲɛna dɛ u ko maa si kelen ma taa i jɔ k'u lajɛ fɔlɔ bon o kɛra kalo min sara sisan septembre min kɔnɔna yɛrɛ la ekɔli o ni ekɔli ta yɛrɛ tɔ cɛ o tun tɛ tile 5 yɛrɛ bɔ ne taara o la ne ye ma da o ma n y'a essayer ka ɲininkali kɛ a mairie kunda ka taa se asa fɛn comment CGS donc o tɔn min bɛ yen n'o bɛ école gérer a mana bɔ o duma a bɛ se mairie ma mairie b'olu sanfɛ k'olu ɲininka bon olu de ni mairie kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka o mɔgɔ ninnu lase écoliso kɔnɔ ka sigiyɔrɔ d'u ma mais mɔgɔ mun kan ka se ka se yen yɛrɛ walasa dɛmɛ bɛ se ka s'u ma bon ne bɛ bɔ yen don min na kɔni a y'a sɔrɔ dɛmɛ ma s'u ma fɔlɔ a y'a sɔrɔ ministère fana ka mɔgɔ ma se yen nɔ ministère si ka mɔgɔ ma se ka t'u lajɛ fɔlɔ maintenant an bɛ segin ka na kuma kɔnɔna na dekun in bɛɛ b'a dɔn dekun bɛ jamana kan et puis ne ka faamuya ye min ye il faut que an ka fɛn dɔw dabila quoi ne ka jate la dɛ
nous avons un état sapeur-pompier. Donc, pompier. On va tout faut à ce niveau là. Mais ça là, on a ala qui s'y a fait tasma ou la là c'est ça. Pompier vous mourir. Au lieu faire que tasma fera des groupes m'ont kusama avoir des groupes qu'on a la fait ok. C'est vrai qu'on a prévention fan mais amiga sapeur-pompier baranga dabla quoi. Kalanta moins de 24 heures à tout compte cliquer les robots et quand on a fait quoi un kalanta bois de recoro ou ya soro do atite me do ngele nyona ka ngunu kan me ka fo ko kalanta bora do recoro ya soro ni ma fili Niger de do ni ma fili Niger da ko bora do recoro Niger de absa ke ni fili no doni voilà donc mais ngunu kan huna na fa ya no au ministère kelen de communiquer ka fo ko tiena olu ka kalanta ma bwa dogo koro anga kalameta octobre kalo o clé folo no kun tarata temeni bon moins de 24 heures ntenendo ne nana bogan fo c'est vrai fenowe faudra nga fo catastrophe ya beine nyere do tieni kira mo badi mo ni tora la ku dawro sumaya alisa digumo mo ka baloko bula ga so tira itaro bi balutugo amina demsonu musoso la fin chama nere taranjo ga do arele wallahi du aga du muso tarada mafa dum taraw do mafa ale rebe cegana na do fe no aduna ngo tona ko yaro aka jugu nga yoro do de fana be faudra que on fo quoi catastrophe ko yin tien de mais ko maka ke to godla o de kera problème yi il va faut communiquer annoncer voilà amaga ke to la ni chose anga kuna fundila do boran semendo ya fo ko école mi no ni mo be école mi kono do faire recherche ko luka voilà donc école kemen bisawa bonyangu donc mo be école mi kono mais école waro be no ji ulu soro ni mo tu kona misalanga to do la école do be no ulu aka gele kata yino parce que chaka bora fo tumna mo do rebe bu do kunu de kono wala sa ko se kata orla bo dem sen fitinu comment nous quoi afraji al ni jina nitna ke fanga tena bonya ba fo temene mais afra ko ni météo mi fo ko jibna se ka continuer kana fo novembre kon nana maintenant est-ce que akanga ketano masala to kon nana me dono yoroy Bechitala, mais et bolo c'est ça, clalim fleni et certes décision consommer la mon côté le vin tiré ni mais c'est ça oui car décision c'est qu'à FM c'est qu'à suite communani fait mon loup c'est qu'à tirer là en termes de conseils en termes de leçons mon loup c'est qu'à tirer là avant que un mois qu'a écoulé qu'a ban ni mimi c'est qu'à ni mimi c'est qu'à reprise ko là ou bien ni mimi c'est qu'à prochain report ko là mais et bolo du mene ka nga tira la c'est ça no leçon immédiat et effet non ne ka nga ta wala ça la population touchée ko lu soulager doni qu'on est à fogo ni ra nyo bon le ça maintenant ami faire mi ke ça woni aya c'est un peu compliqué yoro be no mo chama to kalama quoi mais ministère yara bo kalama école karamo bo kalama parents d'élèves bo kalama mina yoron no finyana école time abali neni quoi école karamo wala fasa kulu anyemo do kumana olu do ara fi maintenir o do ara fi maintenir d'abord olu era ni ministère kun tika nyon famia ko sebe donc absega ke akundo yoyi bodo ko rali kundo yoyi assez ntenen ni mo fle ntenen kele le 30 septembre we nyogonye do ke syndicat chama mo chama masongata ubana kata ibado ka fako ko ni vraiment problème do ko meno yan ka soma ni syndicat nyamo mu mana tuguni fana o mi fana o ko olu chama o le la ni chama ke ministère fait o se ka nyogonye o se ka kuma tugo mina ko ministère ma shi jabi non on est ministère mo sero luma o no lu wole o lu betawa ina ro fako problème bien donc do ga jate fana na syndicat ko no mo ko na école karamo ko na do kalantan ko na de
mais anw bɛ taa an tɛgɛ da kalo kelen ka yɔrɔ yɔrɔ a kun bɛ kɛ cogo di est-ce que grève ko kumaw kun tɛ na wa alors que pacte signé na kɔsa in na ma mɛn kosɛbɛ est-ce que a bɛ tɛmɛ san kelen kan pacte de stabilité in donc il faudra que vraiment jamana ka i ɲɛsin kalanko ma kosɛbɛ quoi an bɛ ka kalanko kɛ tulonkɛfɛn ye sisan n'an y'a dɔn k'a ka jugu école dama dama de n'i ye Mali école bɛɛ lajɛlen jateminɛ a b'a fɔ ko école dama dama de touchera fɛn in na école bɛrɛ t'a jɛ école 2000 la bon n ye statistique laban min ye o kun y'a sɔrɔ a bɛ fɔ école 1700 ni kɔ la mun datugulen don Mali kɔnɔna na yarɔ o sababu ye lakanabaliya ye donc an ka jateminɛ kɛ k'a fɔ halisa k'a fɔ ko donc o kuma o dun écoleden min touchelen don la o ye fo écoleden 500,000 ni kɔ ye plus de 500,000 donc ni sen ta a école tɛ école 200 bɔ fɛn dɔ balila donc kɔrɔ ko jamana ka halisa hakili jagabɔ kɛ an ka fɛɛrɛ sɔrɔ gouvernance yɛrɛ an ka ɲɛɲini basi t'a la lawale Saka makan bɔra ka min fɔ sisan fo ka hali sisan jamana yɛrɛ ka lagɛli kɛ jamana ka sigi ka fɛn kɛ avec syndicats ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛrɛ u ka ɲɛ dɔ sɔrɔ a la min bɛ se ka faamu cogo min na hakilina ye mun de ye parce que an b'a yira k'a fɔ certes état catastrophe in bɛ yen réalité don a tɛna se k'a fɔ k'a ko don min kɛra ka ko in bouc émissaire ka ko in datugu mais a yirala k'a fɔ fana hali ni école in kun taara an bɛ an yɛrɛ sɔrɔ k'an bɛ se décembre la kuma o kuma fɛn revendication wɛrɛw kun bɛna kɛ parce que ministère ani école syndicat yɛrɛ dɛsɛlen don ka ɲɔgɔn kan fɔ et puis encore gouvernement juru bɛ gouvernement na fo gouvernement kan yɛrɛ la n'o ye école privée ani fɛn promoteur ka wariw ye donc e yɛrɛ hakilina ye jumɛn hali ni école in taara mois de novembre gɛlɛya jumɛnw de bɛ se ka na ni gouvernement ka ɲi ka fɛɛrɛ kɛ k'o wuli depuis sisan avant k'an ka don école ta ko kuma kɔnɔ. Effectivement a bɛ hakɛ to n ye o de fɔ n ka kuma daminɛ na n ko ko caman bɛ kalanta in bɔli a dogo kɔrɔ ko caman bɛ a kɔrɔ catastrophe nationale fɔra o ye an bɛɛ bɛ se k'an sɔnni sogo kan nka n ko mɔgɔ bɛ kalanko kunnafoni jateminɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen ni maa minnu bɛ janbɛ ko la minisiri ɲɛma Choguel Kogala Mayiga ani camancɛ kalanso ka lafasatɔn mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye promoteur d'école n'i y'a u ka ɲɔgɔn ye jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u ye bakuruba 3 ɲɔgɔn fɔ o bakurubaw la juru bɛ gouvernement la kosɛbɛ juru min yɛrɛ y'a to lycéew datuguna salon ka dɔgɔkun caman kɛ o kuma bɛ yen nɔ an n'a sɔrɔ ko kɛra surukubo ye dama maga ko la kosɛbɛ o gɛlɛya bɛ yen nɔ gɛlɛya dɔ in ye min ye jamana bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ ko ye ko ka écoleso normaliser c'est-à-dire ko kalanso dɔw tɛ hakɛ kɔnɔ kalanso caman datuguna sɛbɛn kan salon an t'a dɔn baara taabolo fɛ a kɛra cogo di o fana gɛlɛya bɛ jamana marabagaw ni kalanso baarakɛmɔgɔw ɲɔgɔn cɛ kalo kelen de bɛ yen nɔ walasa ka nin ko ninnu bɛɛ de ɲɛnabɔ o de la n ko an k'an jija min bɛ se ka kɛ san kalo kelen tali kana kɛ i n'a fɔ ko ma kɛ kalo kelen de bɛ kɛ ɲɔgɔn ye la wari sara ani bɛnkanw latimɛli la layidu tali tɛ tugun sabu jamana ɲɛmɔgɔ ye layidu caman ta an minnu ye kunnafonidilaw ye an b'a caman kalama layidu caman ma timɛ an b'a jateminɛ baara bɛ se ka daminɛ ni min ye walasa denmisɛnninw kana bila kɔlɔlɔ wɛrɛ kɔnɔ n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ni kalan tun taara n'an tun ma farati an tun bɛna an yɛrɛ sɔrɔ kalo 2 kalo 3 grève de kɔnɔ a bɛɛ y'a sigi ko kelen kuma min bɛ yen nɔ ni mɔgɔ ma kuma min kan peut-être ne yɛrɛ hakili la n ko an bɛna kuma o kan kosɛbɛ o ye pratiquement minisiriso ma fɛn sɛbɛlama fosi kɛ kalan bila ni sisan cɛ min b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ don an ka kalan tagabolo la o t'an ka thème ye mais clairement a fɔra k'an ka langue officialisera mais langue officialiseli ministre ma baara sɛbɛlama fosi k'a kan ko programme scolaire ka jateminɛ normalement san o san ni fɛn banna évaluation de kan ka kɛ o baara ninnu an n'u kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidilaw ma bɔ fɛn kalama kalanfaw u ma ladɔnniya fɛn fosi kalama olu bɛɛ de ye baaraw ye minnu kan ka jateminɛ nin kalo kelen kɔnɔ certes programme tɛna se ka falen mais an ka jateminɛ mun tɛna kɛ fiɲɛ ye kalan na tugun walasa
an kana don samiyɛ wɛrɛ kɔnɔ sabu an bɛ ka sanko min fɔ n'an ma farati an bɛna don samiyɛ wɛrɛ de kɔnɔ defuw ni bakiw ni betew ni fɛnw u bɛna kɛ samiyɛ wɛrɛ kɔnɔ ko tugun donc farati b'a la an kɔni de bɛ jateminɛ kɛ ka ɲɛmɔgɔw wele bɛɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Maga hakilina ye jumɛn ye fɛn gouvernement yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ sisan nin kalo kelen in kɔnɔ walasa an kana an yɛrɛ don samiya wɛrɛ kɔnɔ Saka ka hakilina taabolo la walasa gɛrɛfu wɛrɛw kana n'u kun bɔ k'a sɔrɔ école yɛrɛ ma taa fɔlɔ. Ayiwa ni kasabiko kuma nana ne ma d'a la ko dɔ wɛrɛ b'a ɲɛ ni kasabi tɛ dɛ. Mais peut-être fɛn problème base ye kasabi de ye. Saka filɛ nin ye k'a fɔ juru min bɛ yen a ka ca kojugu. Mais ka sababu kɛ école privée ta filɛ nin ye promoteur d'école ka wari bɛ yen nɔ a ka ca. Bon ne yɛrɛ promoteur d'école dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taa juru de ta banque la walasa u bɛ se k'u ka saraw kɛ n'a ye waati min na donc ni jamana ka wari nana u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka banque ka wari sakuma. A ye ka jateminɛ e taara juru ta siɲɛ kelen i taara ta fila a ti ka bɔ a sira ma donc danaya bɛ bɔ i ni banque cɛ quoi o problème bɛ yen nɔ. Bon e ka école catholique fana ta jateminɛ yɔrɔ waati dɔ yɛrɛ kun ka fɔ ko école catholique kun na datugu yɛrɛ gouvernement nana fɔ ko ale bɛ vraiment i jɔ a jɔyɔrɔ la ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka subvention dɔ kɔkɔrɔma don cogoya min na mais o wari fana tɛ ka sɔrɔ cogo la. I bɛ bɔ o la tuguni i bɛ tila ka na école karamɔgɔw ta la olu ye laɲini minnu sabati laɲini ninnu bɛ halisa mais o kun y'u ɲɔgɔnri fɔlɔ de quoi parce que k'a fɔ ko jamana bɛ situation min na transition bɛ situation min na CEDEAO ka ye ɲangili min kɛ donc o temps kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen o y'a to yen fɔlɔ mais olu ka jate de la sisan donc ni une fois que olu ka jateminɛ na an t'o situation kɔnɔ tuguni quoi an tɛ sanction situation kɔnɔ tuguni donc il faut que jamana hakili ka jigin olu la olu ka laɲini min bɛ yen ni bɛnkan minnu bɛ yen u ka PV caman bɛ yen nɔ o ni ministère kun kumana min kan ko k'olu lawaleya maintenant wariko n'an bɛ wari an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka wari ɲini yɔrɔ min na hali n'an bɛ juru ta de ni wariko problème nana dɔ wɛrɛ t'a ɲɛnabɔ wariko kɔ dɛ maintenant o ye a wariko yɔrɔ ye fɛɛrɛ wɛrɛ min bɛ se ka kɛ o la ne y'a fɔ n ko an kana sapeur pompier ya kɛ quoi peut-être communication de tɛ wa an ka mɔgɔ informelen tɛ ka ɲɛ de ne m'a faamuya météo y'a fɔ a mɛnna depuis an ma don samiyɛ na météo y'a fɔ a mɛnna ko ɲina jiko fanga bɛ bonya an nana b'o la ji nana kana commencer kana tiɲɛni kɛ le 20 août dernier état de catastrophe nana déclaré an nana b'o la mais ne kɔni ka jate la ministère kun kan ka baara kɛ nin bɛɛ de an bɛ niveau min na sisan ni yɛrɛ y'a jateminɛ concrètement ne ka faamuya la dɛ an bɛ zone dɔ de kɔnɔna na misali la zone IOMA i mana taa enseignement secondaire la bagi filɛ nin sisan an bɛ k'a fɔ k'an b'an ka fɛnw uniformiser de juin kalo tile 20 wa ou bien tile 24 ɲɔgɔnna de ni ma fili hakili t'a la kosɛbɛ mais zone IOMA bagi bɛɛ kan ka kɛ plus tard o temps kɔnɔna na quoi mais est ce que an ka kalan taabolo filɛ nin a dɔ wɔɔrɔ cogo min na an bɛna se ka kurun ka kɛ n'o ye hali n'an y'a kurun ka kɛ n'a ye programme tɛna se ka lawaleya i b'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na bon ne ka faamuya kun na sisan ni jamana kun sɔmina an kun sɔmina joona ne ka faamuya la dɛ établissement secondaire ninnu ou bien k'a minɛ defu hali n'an defu ma se ka kɛ sa mais lycée ni enseignement professionnel ni fɛn ninnu ne ka faamuya la comme olu kalandenw kun ka kɔrɔba dɔɔni olu kun bɛ se ka dɔɔni kɛ nin kalo kelen kɔnɔna na ou bien peut-être yɛrɛ Covid e ka jateminɛ sisan an ka bagi san 12 de don e ni jamana minnu bɛ compétition na olu ka bagi ye san 13 de bon o san kelen problème bɛ yen nɔ a mana fɔ tuguni e bɛ année scolaire min kɛ ko o tɛ ka dilanla kɛ i b'a dɔn kalan majɛ bɛ na a la dɛ donc vraiment ni anw sɔmina joona ne bolo sanfɛ minnu bɛ camancɛ kalanso la secondaire ninnu olu tun bɛ se ka dɔɔni kɛ o denmisɛnninw bɛ sɔrɔ k'a ta mais sisan baaraba de bɛna na d'u ma parce que il faudra que an kana na yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ ni kalan ta nana kalan mana ta novembre sisan i ka novembre ya décembre kɛ peut-être congé de Noël
atena na janya fono usaraka frega clé dama dɔrɔn te ka continuer parce que n'a nana dɔ funteni kɔnɔ sa o fana bɛna ka problème ye clé ba bɛna bɔ kalan tɛna se ka kɛ i b'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na a ka gɛlɛn dɔɔni quoi donc gɛlɛya yɛrɛ de bɛ baara in ta ɲinan kalanko kɔni a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ de parce que n'i nana k'i bɛna rattrapage kɛ a kuma ka ca basi t'a la donc fɛn lawale Chaka e ka dernier mot ye jumɛn ye an ka nin thème kan hali sisan gouvernement ni fɛn école maître parce que état de catastrophe kalo kelen fɛn min ye fɛn min don n'a daminɛ de ka gɛlɛn n'a daminɛna ka ban a bɛ ban o yɔrɔ la mais sisan an bɛɛ ka mina ye jumɛn de bɛ se ka kɛ hali ni école taara certes difficulté m'olu bɛ fɛn problème ba m'olu bɛ walasa olu bɛ se ka dépasser cogo min na walasa denmisɛnninw bɛ se ka programme normal suivre cogo min na ka examen ni évaluation kɛ walasa san wɛrɛ ko bɛ se ka labɛn cogo min na. O ko ka nɔgɔn marabagaw ka a jateminɛ ani min fɔ fɛn fɛn n'o bɛ grève ko ninnu bali makan y'a fɔ an bɛ sigi a kan ni wariko nana foyi tɛ wariko ɲɛnabɔ ni wariko tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wari bɛ ka don ko caman na jamana in kɔnɔ a ko si ma fisa ni kalanko ye certes mɔgɔw bɛna fɔ lakana ko n'i y'a mɛn aw bɛ ka kalan kɛ ko juguya ni kalan kɛbaliya de y'an bila lakanabaliya kɔnɔ n se ka na foyi t'o la donc fɛn fosi tɛ jamana in kɔnɔ min kan ka bila kalanko ɲɛ n'u y'o dɔn ka u ka musakako ɲɛsin kalanko in ma kalanko in b'an ka jamana stabiliser tant que mɔgɔw ma kalan tant que mɔgɔw ma ko dɔn jamana in kɔnɔ fɛn fɛn i b'a d'u ma hali marifa min n'a bɛ san ka d'a ma ko k'a lakana marifa kelen bɛ ci an na donc u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka kalanko kɛ priorité fɛn min n'o bɛna juguya n'a bɛɛ ye n'o kan ka boloda o ye kuranko ye teliya la walasa an ka ko datigɛ u y'u ka structure dɔw kɛ prioritaire ye ligne kan u ka jateminɛ u ka kalansow fana bila ligne prioritaire kan pour que kalan kana jɔ tilema kɔnɔ ko parce que ko funteni bɛ yen sinon n'an tora tantɔ EDM dɛsɛlen filɛ ka kulan di an ma samiyɛ kɔnɔ cogoya min na ni funteni bɔra c'est qui est sûr kalansow bɛna datugu à partir de 11h midi encore parce que funteni fanga ka bon ça va être encore un crime ce qu'il faut faire ni u tɛna ɲɛ sɔrɔ kuranko ma i n'a fɔ a cogoya kɔrɔ u ka kalansow bila ligne prioritaire kan denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ c'est ce que je peux proposer. O de bɛ an se an ka lase fɔlɔ dana bi donc lase filanan b'an bolo an ye min yira k'a fɔ an y'a yira k'a fɔ nin semaine yɛrɛ kɔnɔ AES jamana AES n'o ye woroduguyanfan farafinna woroduguyanfan jamana saba min faralen ɲɔgɔn kan n'o ye Mali Burkina ani Niger an bɛɛ bɛ fɛn terroriste kɛlɛ kɔ gɛlɛya kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ u bɛna fɛn dɔw bila sen kan n'o ye passeport bɔlen kɔfɛ passeport ko de bɛ sen na fɔlɔ mais avant passeport AES yɛrɛ ka san kelen min anniversaire kɛra septembre passé an ka Mali jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goïta ye n'ale yɛrɛ bɛ AES ɲɛma sisan a ye communiqué a ye fɛn dɔw kɛ annonce dɔw kɛ n'o ye banque d'investissement ka se ka AES kɔnɔ ka projets dɛmɛ o bɔlen kɔfɛ média yɛrɛ ka se ka na média min bɛ se ka fɛn AES information uniformisée dɔɔni an y'a yira k'a fɔ jamana in kɔnɔ a ka gɛlɛn dɔɔni ou bien peut-être an tulo bɛ minorité dɔrɔn na AES ko kuma mana fɔ a engouement c'est a tɛ bɛrɛ bɔ contrairement i mana taa côté wɛrɛ la i mana i to Mali kɔnɔ yan ka média wɛrɛw lajɛ mais AES bɛ olu nisɔndiya a bɛ engouement ba d'olu ma a bɛ espoir d'olu ma mais anw yɛrɛ minnu bɛ yan anw ma se ka olu faamu n'a fɔra k'e ka hakilina di o la Chaka e bɛ se ka mun de faamu o la. c'est-à-dire AES a bɛ espoir ba di mɔgɔw ma minnu bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ jamana wɛrɛw la mais anw minnu yɛrɛ bɛ yan on a de la difficulté à voir. min f'i ye jamana jɔkan fɔli ka nɔgɔn ni jamana jɔli wale kan min fɔra layidu min taara an ye AES ko transition saba ninnu kɔnɔ ka se bi ma tiɲɛ fɔ bolo ma i b'a ye k'a fɔ an b'an sɔnni sigi wale minnu de kɛra ka kuma olu kan sinon i ye engouement ko minnu fɔ an lamɛnbagaw ka hakɛ to a bɛ i n'a fɔ musoko de ou bien cɛko en réalité i ni cɛ min tɛ ɲɔgɔn kan i bɛ cɛ min ye bɔlɔn kɔnɔ i b'o de ye cɛw bɛɛ la ɲuman ye
comme il veut me parler tuma bɛɛ a bɛ fɛn i b'o bɛɛ de muso la ɲuman i b'o de ŋaniya nka il suffit seulement ka kɛ ɲɔgɔn kan tile kelen tile fila kalo kelen ni sɔrɔ cogo yɛrɛ tɛ aw bɛ bɔ ɲɔgɔn kan c'est pour vous dire que c'est bien minnu bɛ kɔ ka olu ka ko ye cogo wɛrɛ la ni minnu bɛ an ta ye cogoya min na ni an ni olu y'a ye cogo kelen na c'est o de b'a yira k'a fɔ ko il y a quelque chose qui ne va pas bien c'est normal mais fɛn min ye passeport ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mɔgɔ minnu dɛsɛra ka carte d'identité nationale di mɔgɔw ma n'u ye passeport ko ŋaniya ta n'aw ye a y'aw da ka sunɔgɔ ninnu dɛsɛra ka carte d'identité nationale di bɛɛ ma yan an bɛɛ b'o kalama Ali wolosɛbɛ sɔrɔli à un moment donné aujourd'hui c'est un problème. Moi je me rappelle c'est pour dire que ne bɛ ko de f'i ɲɛna Ali wolosɛbɛ il y a une semaine ne taara mairie fila la u bɛɛ bɛ k'a f'i ɲɛna wolosɛbɛ sɔrɔli fɛn ka gɛlɛn i bɛ wolosɛbɛ copie sɔrɔli i bɛ tile fila de k'a nɔfɛ o ye wolosɛbɛ dɔrɔn ye copie min ye 100 francs 100 francs i bɛ tile fila de k'o nɔfɛ commune 3 mairie damadɔ. Imagine le problème. Au kɔfɛ carte d'identité ko bɛɛ b'o kalama bi o sɔrɔli wa naani bɛ ka don a la u bɛɛ b'a kalama ni carte biométrique ko an kan fɔ ni mɔgɔ min ye wari don a la min bɛ sanfɛ o bɛ se ka ka taa jɔn minɛ policiers b'o fɔ aw ye o u b'o fɔ a ye bien sûr on a eu des témoignages là-dessus u b'a fɔ an ɲɛna mɔgɔ min ko k'an kana a wari minɛ a la a ye taa fɔ tigi ye k'a ka d'aw ma e de mago b'i ka papier la o kuma dɔw de don dɔrɔn ka mɔgɔw dusukun bɔra ka mɔgɔw hakili la salo dɔrɔn n'o tɛ tiɲɛ kumaw tɛ ni an ko k'an bɛ kuma fɔ a si la carte biométrique ko filɛ nin u nana ka tɛgɛrɛ fɔ an kun ka taa ka médaille di dɔw ma ko olu sera k'an ka données récupérer jusqu'à présent personne n'arrive ka modification simple kɛ a ka carte biométrique la carte biométrique nina kabini 2009 erreur minnu b'o la ninnu dɛsɛlen don k'o erreur corriger jusqu'en 2024 mais est-ce que donc ni fɛn fɛn fɔra nin ko ninnu na et on va pas juger k'a fɔ k'an bɛ ko deviner an bɛna don nkalontigɛ ni fɛnw kɔnɔ min kɛra ni an y'o ye an bɛ kuma n'o de ye u ye min fɔ an ye ani n'u ye min kɛ a tɛna jigisigi foyi di mɔgɔ ma k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka bila sen kan tout récemment ne bɔra région na quelques kilomètres de la frontière Mali-Guinée mais en réalité fosi tɛ an ka papier ko la tout comme frontière ka taa Burkina fan fɛ n bɛ message de propagande de haine tɛ mais ni nana ɲɛmɔgɔ u b'a f'i ye dɔrɔn e ye mɔsi de ya u t'a fɔ yɛrɛ ko burkinabé e ye mɔsi de ya le fait que tu es burkinabé seulement dit mɔsi wa ye na yan u bɛ wari hakɛ minɛ aw la filaw aw ye na yan n'i ye Guinée u bɛ wari hakɛ minɛ hali n'a sɔrɔ Guinée tɛ AES la il suffit trop que tu sois ressortissant d'un autre pays on te colle à une ethnie on tracasserie bɛ an y'o témoignage ye fan bɛɛ fɛ moi j'ai été témoin en ce qui concerne n bɛ ka Burkina ko kuma min f'i ye ça c'est tout juste Serengé zone ninnu na damanda mɔgɔ bɛ damanda fɛn ninnu fɛnw kɛ i b'o réalité ye u b'aw lajigin dɔrɔn minnu yɛrɛ tɛ jamana in mɔgɔ ye dɔrɔn directement vous venez aw bɛ wari min sara aw b'a dɔn imagine ça se passe encore hali n'a sɔrɔ u ka kumaw kɔnɔ ko k'u bɛna mécanisme de suivi ni fɛnw k'a la an kana ɲɔgɔn nɛgɛn k'u delila u ka sɛbɛn jɛlen di an ma an bɛ se ka yaala ni min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan fɔlɔ n'an y'o sɔrɔ tuma min na intégration sous-régionale an bɛ kuma o kan basi t'a la donc Makan Fofana e bɛ se ka mun de faamu ni fɛn ni passeport ani carte biométrique de l'AES ko min bɛ ka fɔ k'a fɔ ko c'est en cours et ko sisan ko bɛna a essayer ka concrétisation bila un jour bon ne bɛ se ka mais avant k'a yɛrɛ ka so ma engouement ni espoir e bɛ mun de faamu a la ou bien hali sisan mɔgɔw bɛ min fɔ ko président Afrique président fɛlen tɛ fo n'a assassiné na tuma min na ou bien n'a gɛnna tuma min na ko wagati de an bɛ sɔrɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a kunna bon ne tɛ baara kɛ ni mɔgɔw kumakan ye tiɲɛ yɛrɛ la parce que la masse la jamakulu bɛ min fɔ ne tɛ baara kɛ n'o ye maintenant ne bɛ baara kɛ ni min ye mɔgɔ minnu jamana kɔnɔ olu bɛ ka min fɔ anu bɛ ka waleya min kɛ maintenant bɛɛ bɛ se k'i ni dɔngɔnna kuma fɔ ni karisa fɛ n tɛ karisa fɛ o ye kuma wɛrɛ ye quoi
jama bi ko jama ti ko kuma wara yi quoi. Maintenant i bi ka waleya min kɛ ani ye min fɔ fɛɛrɛ min b'i bolo a kɛ minan b'i bolo wa voilà. Maintenant AIC ka nin document ko ninnu d'abord ne yɛrɛ ka AIC création ne ta contrôle la mais ne kun sago tɛ an ka bɔ CEDEAO la pewu ye quoi parce que problème tiɲɛ don problème kɛra CEDEAO kɔnɔ sigana foyi t'a la mais organisation min don organisation communautaire de don ɲɛmɔgɔ min bɛ bi olu tɛ nana o si kɛ yen CEDEAO kunna quoi olu bɛ taa CEDEAO bɛ to yen nɔ donc ne ka faamuya hali ni AIC kun tora yen nɔ AIC kun bɛ se ka to CEDEAO saki ka taa CEDEAO la quoi ɲɛmɔgɔ min bɛ yen o tɛ nana o si kɛ yen sigana t'o la anw yɛrɛ ka constitution kɔnɔna na mun b'a kɔnɔ an ka jamana hymne national an majamukan mun b'a kɔnɔ. Intégration africaine. On est toujours pour l'Afrique, n'est-ce pas, et pour toi Mali. Donc farafina an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ y'o hakilina ninnu ta quoi. Maintenant n'a ma ɲɛ ko kɛra ok an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Maintenant Saka kun ye min fɔ yan'an ka don confédération kɔnɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ problème yɛrɛ bɛ mɔgɔw ka sɛbɛnko la. Mais peut-être carte biométrique ko filɛ nin ye c'est vrai misala carte biométrique ko filɛ nin ye mɔgɔ dɔw bɛ yen o ma t'u ka carte biométrique ta o bɛ yen nɔ mais mɔgɔ baden de bɛ yen fana m'u dɔn u bɛ message ci yɛrɛ u b'a ɲini ɲɛ sɔrɔ a la u b'a fɔ ko la carte n'est pas disponible ne y'a kɛ caman ye ne kuma karisa si la carte n'est pas disponible fɛɛrɛ kɛ i ka recensement kɛra yɔrɔ min na i ka taa yen nɔ o bɛ taa o yɔrɔ la ka taa vérifier a t'i ye yen nɔ n ye dɔw fana ye misala commune 5 na Balabugu yen anw yɛrɛ ka famille kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ olu ka fɛn taara ye fo Tomikɔrɔbugu de bon i b'a dɔn ne gɛlɛyaw ye yaya alors que u ka foyi ma kɛ recensement kɛ o ma foyi ma kɛ yen nɔ vraiment yan'an ka don confédération kɔnɔ gɛlɛya min b'an yɛrɛ ka papier ko la u ka ɲɛɲini fɔlɔ quoi donc an bɛ sera ka b'o la an bɛna don confédération kɔnɔ maintenant Burkina yɔrɔ Burkina y'a ta lancé ka ban Burkina ka papier olu ye CEDEAO bɔ u ta ka ban passeport u ko 24 heures kɔnɔna na a bɛna se ka sɔrɔ fɛn dɔ de don il faudra que an ka prise de conscience kɛ et puis an ka dɔn k'a fɔ ko a sɔngɔ ka nɔgɔn ni kɔrɔlen ye fana yɛrɛ anw yɛrɛ da de bɛ k'a fɔ digitalisation de l'administration il faut que a ka kɛ vraiment an ka ye an ɲɛna yɛrɛ quoi bi ninnu tɛ ko gɛlɛnbaw ye o a mɔgɔw bɛ an fɛ yan nɔ a partenariat la mɔgɔw sɔrɔli tɛ gɛlɛya la walasa ni papier ninnu ka sɔrɔ yɔrɔnin kelen na quoi ɲɛtugu ne yɛlɛ ni papier ninnu dɔw bɛ sɔrɔ n'i ka papier bɛ kan ko problème t'a la mais fɛn fitinin dama nɔfɛ Mali la yan nɔ i b'i ta ka seerew k'a nɔfɛ ne ye dɔ ye a kun bɛ fɛ ka concours dɔ kɛ nin sɛbɛnko in na a ma se ka concours kɛ ɲamɔgɔ ye donc vraiment en 2024 de là quoi il faudra que solution ka ye fɔlɔ maintenant c'est an bɛ segin ka na CEDEAO chose AES ka fɛn kɔnɔna na yara u y'a fɔ ko libre circulation de bɛna kɛ cogoya min na ka faciliter jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ intégration voilà bon i b'i yɛrɛ ɲininka sisan o tɛ kɛ problème ye ni papier ko dɔrɔn don mais Saka ye min fɔ est-ce que a bɛna kɛ papier ko dɔrɔn ye wa mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ danfaraw mɔgɔ minnu b'a kɔnɔna na est-ce que u bɛna se ka fɛn lawaleya cogo la wa o kɔlɔsibagaw est-ce que hali ni papier in sɔrɔla u tɛna mɔgɔ tɛna degun sɔrɔ tarakasiri tɛna na kɛ ya u tɛna mɔgɔw lamunumunu wa donc il faudra que o yɔrɔ ninnu bɛɛ ka jateminɛ sinon CEDEAO ka fɛn filɛ nin ye je pense c'est 2015 CEDEAO ka fɛn bilali sen ka passeport 2015 de don CEDEAO passeport CEDEAO mais 2015 fo kana se an bolila CEDEAO ma yɔrɔ déjà passeport yɛrɛ ti ɲininkali kɛ i la jamana ni ɲɔgɔn cɛ o mais an ka carte biométrique in kɔni ye carte biométrique CEDEAO ye o ko kɛra an b'o kɔnɔna na hali an ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ bon problème nana an bɔra CEDEAO la solution jumɛn bɛna sɔrɔ tuguni an ka carte biométrique kana CEDEAO b'o kan ça c'est la question.
mais bolo AES carte biométrique AES passeport a tɛ se solution walasa gɛlɛya minnu bɛ an dala papier ko ta fanfɛ o ka se ka kɛ o ɲɛnabɔli ye wa. problème tɛ papier o n'o de f'i ɲɛna problème tɛ papier hali ni papier sɔrɔ problème t'o ye tracasserie fɛn fɛn b'an ka fɛn na papier ko in tɛ o problème t'o ye problème bɛ anw yɛrɛ de ye. Saya y'a f'i ɲɛna ko dɔw la i bɛ ɲininka a ye yɔrɔ min fɔ misali la ko i bɛ ɲininka ko nin jamana ye mɔgɔ ye nin jamana ye mɔgɔ ye hali ni papier b'i bolo i bɛna wari sara ça c'est pas bon. mais fɛn responsable y'a ka jira k'a fɔ suivi dɔw bɛna bila sen kan fana walasa o ko bɛ se ka fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la. n'a sera kɛ a bɛ diya n ye sinon kɔni o ko suivi caman fɔra a ma bɔ a sira ma. basi t'a la donc Chaka hakilina ye jumɛn ye hali sisan en terme a mana kɛ AES yɛrɛ kɔnɔna ye jumɛn de bɛ se ka kɛ hali sisan walasa promesse min olu tala il y a une année septembre 2023 olu bɛ se ka lawaleya cogo min na AES a mana se ka kɛ intégration a mana se ka kɛ lutte contre le terrorisme a mana se ka kɛ développement yɛrɛ cogo min na a mana se ka kɛ nin jamana saba in yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka développement u ka développement min ambitionné ani promesse min olu bɛ se ka ta olu bɛ se ka lawaleya cogo di. fɛn ninnu kuma ka ca an ye min fɔ wale dɔrɔn de b'a kɛ mais fɛn caman bɛ sigana sigi mɔgɔ dusukun na a dɔ ye mun ye Mali y'a ka carte biométrique ko lancé wagati tɛ bɛrɛ bɔ san kelen o kɔfɛ Burkina nana a ka carte biométrique ko lancé ka CEDEAO jaw bɔ a kan n'o ye CEDEAO logo ye allo ma kalo kelen bɔ Asimi bɔra ka AES ta lancé c'est-à-dire anw yɛrɛ dusukun na a bɛna ni sigana dɔ ye fɔlɔ est-ce que kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ parce que musaka yirikaw jamanadenw ka wari yirikaw de bɛ ka taga nin ko ninnu da fɛ juste en 2 ans 3 comment dirais-je sɛbɛn saba minnu tɛ kelen ye jamanadenw ma jamana saba kɔnɔ an n'a sɔrɔ Niger bɛ k'i ma ko a ta ma dɔɔni mais a bɛɛ y'an ŋaniya kelen ye donc nin bɛɛ b'a yira n'a ka fɔ wale ninnu yɛrɛ ta cogo tɛ na danaya yɛrɛ di anw ma an ma tila dɔ kisikasa la dɔ nana daminɛ an ma tila o yɛrɛ fɛnɛ tɛgɛrɛ fɔ la a fɔra ko o fɛnɛ bɛ bi ji la ka Burkina ka ta ko ka na n'o ye mais fɛn min ni an kan k'o jateminɛ Makan ye kuma in fɔ an bɛ segin a kan sɛbɛn ye sɛbɛn de ye fo wale de la yɛlɛmaw ka falen o wale dɔ ye mun ye AES ko kana dan marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ avion ta ka yalaw ma il faut qu'on se a ka mɔgɔw ka dɔn frontière la ko in juguman yɛrɛ de ye frontière ye il faut que mɔgɔw ka dɔn yen nɔ mais jusqu'à présent ça ne se sent pas n'i ko k'i b'o yɛrɛ tiɲɛ fɔ nos états ne sont pas comment dire présents réellement dans nos frontières zone de 3 frontières an bɛɛ b'o réalité dɔn bi zone bɛ yen bi an ka ɲɛmɔgɔlakaw tɛ yen an ka marabagaw bɛ yɔrɔ minnu fana la bi o nege bɔlen don an na ka sababu kɛ u bɛ degun min da mɔgɔw kan a sɛbɛnko girinw na kuma bɛ yɔrɔ min na ni a bɛ se ka falen o ye u k'a daminɛ u yɛrɛw la fɔlɔ u ye mɔgɔ minnu bila u ka baaraw la u k'olu lasiran ni baarakɛlaw y'u ka baara k'u tagabolo la anw ye mɔgɔ kunna sigilenw de ye anw de bɛ ka mara ni mɔgɔ minnu bɛ ka marali kɛ n'olu ye ko k'a si ma a ka ca la tɔn ninnu b'u tile nka ni a ko kɛra dɔrɔn ka wari minɛ dɔrɔn an k'an ka fɛnw latɛmɛ an hakili k'a bɛ kɛ ko a bɛ kɛ wari kasara dɔrɔn de soit c'est que mɔgɔw tɛ min kariya tɛ ka mɔgɔ minɛ k'o fɔ o de fana don an b'an ka minɛ nin entreprise in na k'a di nin ma an ka wari sɔrɔ nin entreprise in na an b'a bɔ nin bolo k'a di nin ma a ka bɛn c'est jusqu'à présent le cas et puis du soutien min b'a ko la ne kɔni jigiya foyi tɛ ne bolo a la an y'an ka baara dɔ in bɔ Faransi bolo k'a di Allemagne ma an b'o tɛgɛrɛ fɔ la tuma Burkina fana y'a ta da k'o di Chine ma a danaya bɛ min Makan y'o de fɔ ni mɔgɔ kalannen ko don n'aw b'a dɔn ko minnu bɛ yan bi ko a dɔnniya t'u la san 4 kɔnɔ ninnu kan ka se k'an ka ingénieur sɔrɔ ka renforcement de capacité k'o ka se ka nin données ninnu bɔ ka d'anw ma a mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen le fait que maliens sera ka an ka données craquer ka u récupérer français la quand même a tɛ bali anw na k'a fɔ ko malien kelenw ka se ka carte conçoit anw ye carte kelen ka tila ka taa Allemagne imagine
an bɛ tɛgɛrɛ fɔ la an ye AES ni fɛnw ye an ka fɛn bɛɛ bɛ tila données kelen min bɛ tila ka di mɔgɔ ma o tila ka espionnage kelen ne kɔni bolo jigiya ye an bɛ ka min ye an dun bɛ ka min ye tiɲɛ fɔ bolo ma tɛ mɔgɔ dusu suma. Maga e ka hakilina laban ye jumɛn ye nin ko in kan hali sisan? Bon ne kɔni bolo nin tɛ ko gɛlɛn ye lase jumɛn b'e bolo n'o bɛ se ka kɛ kangariba kan yɛrɛ ye hali sisan u bɛ se ka barika don u yɛrɛ ɲuman na savoir faire local la cogo min na AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ yen cogo min na i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nin ko ninnu man ɲi ka kɛ bilen k'a bɛ taa di jamana wɛrɛ ma n'a ma ɲɛ ko souveraineté bɛ ka fɔ sur tous les plans u k'a daminɛ souveraineté u ka donnew yɛrɛ ka garder u ka territoire kan. Kangarida kɔni tɛ ne bolo kangarida b'a ye jamana ɲɛmaa ye busa tabaga fana ye olu ni sariya tigilamɔgɔw ye. Maintenant ne bɛ se ka min kɔni fɔ o la n bɛ segin kuma de kan toujours mɔgɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya b'u kan papier ko la fɔlɔ donc confédération jamana saba de don. Maintenant jamana saba de don. Maintenant il faudra que jamanaw kɔnɔna yɛrɛ la fɔlɔ papier ko gɛlɛya min bɛ yen o ka ban fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ libre circulation bɛ kɛ cogo min na u k'a essayer contrôle fanga bonya olu fana ye mɔgɔ minnu sigi a kunna yen nɔ. Maintenant uniformisation in filɛ nin ye Saka ye min fɔ problème don nin bɛ taa bi nin bɛ taa sini finman bi bilenman jɛman sini sinikɛnɛ o tɛ o politique dɔ de don. Aw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ tɔn dɔ de la donc données ninnu tɛna na falen o données kelenw de don seulement jaro de bɛ ta ka bɔ yen nɔ ka jaro bila ka CEDEAO ja de bɛ ta ka bɔ yen nɔ ka na AES logo fɛn bila a sanfɛ o dɔrɔn don sinon c'est les mêmes données ninnu ye données internationales de ye données biométriques ninnu i mana taa jamana fɛn fɛn la o données kelenw de don. Maintenant jɔn de bɛna na marché exécuter olu de b'o dɔn. Est-ce que an yɛrɛ ka mɔgɔw de ne kɔni ka faamuya la maliyɛnw k'o fara Burukinabe kan ko fara Niger kan ingénieur min b'a kɔnɔna na kɔni ne kɔni ka faamuya la o man ka dɛsɛ fiyewu k'a kɛ ni si réellement bɛ ka baara kɛ dɛ. Maintenant n'u mago bɛ expertise wɛrɛ la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ u bɛ se ka mɔgɔw consulter mais kɔni a man ka ta k'a di u ma il faudra que a ka di an yɛrɛ ka mɔgɔw de ma quoi. Est-ce que i b'a dɔn jamana filɛ nin ye an bɛ ka an yɛrɛ i bɛ image de feere quoi. C'est dans les domaines aussi de la diplomatie. A bɛ diplomatie domaine min na a bɛ dépend o de la quoi. Donc a bɛ k'an yɛrɛ image de feere. Il faut pas que AES kɔni k'a fɔ ni nin ma ɲɛ k'a bɛ kɛ k'a marché ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma jamais. S'il le faut n'u b'a dɔn k'a fɔ k'u préparelen tɛ sisan u k'a to yen fɔlɔ. Document min b'an bolo an bɛ baara kɛ n'o ye i y'a faamuya dɔɔni de don donc n'u y'a to yen fɔlɔ u b'a ingénieur former n'u formera wagati min na u b'a exécuter a n'an yɛrɛ ka entreprise locale ye. Ni ne bɛ lasegin kɛ an ka bi jɛmukan na an bɛ foli di an ka invité bɛɛ lajɛlen ma Lawale Saka an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Makan fo fana o fana tun b'an bolo kɔrɔ an b'o fana fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ an lagɛbaaw ye k'aw k'an bɛn samedi wɛrɛ an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45